Kiiritigɛsoba tun ye wulikan sɔrɔ ka bɔ jamanakuntigi kɔrɔ fɛ ani min ka di sisan républicain jamanaw ka kalata fɔlɔ la ka kɛ ni décembre kalo la. Colorado kiiritigɛso y'a jira ko a tɛ se ka kɛ nin mara na jamana tilebi fɛ. A bɛna sɔsɔli mɛn ka bɔ bolofara fila bɛɛ fɛ alamisadon. Sariya ko ɲɛfɔbaga minnu bɛ se kosɛbɛ olu bɛ ka sɔsɔli kɛ kabini kalo caman. O kɛcogo sugu tiɲɛni nafa politiki siratigɛ la. Nga bɛɛ sɔnna ma ko kiiritigɛsoba min ye ladalabaga caman ye n'a jenilen don a ka san 2000 latigɛ la n'o ye se sɔrɔli dafɛlɛn di républicain George W. Bush ma démocrate Al Gore kan. O bena a fɛ cogo o cogo a kana kɛ i n'a fɔ a bɛ fan kelen fɛ n'i y'a suma ni fan wɛrɛ ye. Fo kana se bi ma mara 30 minnu na sɛnboli sɛbɛnw kɛra Donald Trump kan, fila dɔrɔn de sen sɔrɔ Colorado ni Maine, Keɲɛka ani kɔrɔn fɛ. O bɛɛ n'a ta mara damadɔ bɛ ka makɔnɔni kɛ walasa ka latigɛ dafɛlen kɛ fo ka se kiiritigɛsoba ka kiiritigɛ ma. Joe Biden